ne bɛ comité de pilotage du dialogue intermalien kɔnɔ. Comité ni a sigira président de la transition fɛ n'o son excellence le colonel Assimi Goïta. A ye miiriya in ta ale de y'a initiateur ye ko maliyɛnw ko an ka sigi an ka kuma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Bon an ye jateminɛ sɔrɔ a la k'a fɔ hakilila in bɛnnen don maliyɛn bɛɛ ma bi an bɛ yɔrɔ mun na. Maliyɛnw b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ, maliyɛnw b'a fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, maliyɛnw b'a fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, maliyɛnw b'a fɛ k'an bɔ an bɛ lahala min kɔnɔ. Donc comité in sigira o lahala de kan. Comité in ka laɲini ye fɛn min ye mɔgɔ maliyɛnw bɛ se ka sigi ka kuma cogo di k'o fɛɛrɛ ɲuman sabati. An ka laɲini y'o de ye k'o baara sabati. Aw minnu sugandira ka don kulu in kɔnɔna la, aw ka baara bɛna kɛ mun de ye? Dialogue ma daminɛ mais dialogue labɛnw de b'a la ka sabati anw fɛ. Donc an ye commission dɔ créer hakilina minnu kan ka taa da an y'olu labɛnw sabati. Commission dɔ sigila ko règlement intérieur ni mɔgɔw kafora fo sariya ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ o dilala. Commission dɔ fana dilala ko commission de communication pour que mun b'a la ka k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye o fana kɛra wa wele bilalen don bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani maliyɛn minnu fana bɛ camp de réfugiés la ani minnu déplacés internes wele bilalen don bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ nin dialogue kɔnɔ k'a fɔ an bɛɛ kungo de don an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka dialogue in a bɛ se ka sabati hɛrɛ kɔnɔ cogo min na. I dalen don a la k'a fɔ ko nin kulu in ka baara min ni a bɛna kɛ ka Mali bɛnkan sɛbɛn min bɛ wele ko accord d'Alger n'a tun nɔrɔla malidenw ni kulu banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 a bɛna se k'o nɔrɔ bila wa? Mun ye Algérie nɔnɔ bila sɛbɛn accord d'Alger kɔni kun ye jurukisɛden ye mun kun bɛ ka maliyɛnw yɛrɛ sigi k'u balo ka hɛrɛ sɔrɔli ma. Ni dialogue innovant de ye ko kura de ye nin ye koyi anw yɛrɛ dama de bɛna kuma ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ diɲɛ jamana si ka ko wari t'a la diɲɛ jamana si dati don a la k'a ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama de b'a ɲɛ wa ɲɔgɔn ɲɛna ɲɛ ngɔɛ k'an dɛgɛ ni ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn ye mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun ye mun kɛ an ka sɔrɔ ka jamana in jɔ ni ko in bɛ kɛ ko ɲuman ye parce que an ka jamana in dɔn bɛ ni mun ye o ye sigi ka fɔ jamana de an ka jamana in dɔn bɛ ni mun ye ɲɔgɔn yafa jamana de an ka jamana in dɔn bɛ ni mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de jamana in donna n'o de depuis an ka maakɔrɔbaw tile la fo kana se bi ma donc n'anw dɛsɛra k'o kɛ an bɛ malo su minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ o de la nin ko in président y'o fɔ n'o ye comité de pilotage président Ousmane Sonko Mayiga a ko wele dalen don bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ politique ko tɛ tɔn ko tɛ jamana ko don an ka jamana bila bɛɛ sanfɛ an ka miiri Mali la Mali sɛgɛnna. Maliden minnu sigilen don Mali kɔfɛ olu ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye a baara tɛmɛko ɲuman kɔnɔ basigi ani hakilisigi kɔnɔna la. Ne ba i ka nin ɲininkali ye ɲininkali barikama ye parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali kunkanko kuma tɛ se ka fɔ ni maliyɛn établi à l'extérieur n'o ye maliyɛn de la diaspora ni mɔgɔw caman b'a fɔ ten i y'a dɔn hali comité in kɔnɔ maliyɛn établi à l'extérieur dɔw b'a la n'olu ma ɲininka k'u fɛla fɔra k'u hakilila dilan parce que o Mali kɔfɛ mais Mali hami b'u la o se bɛ Mali ko la o de la n'i ye TDR kɔnɔna la i bɛna ye dialogue yɛrɛ déroulement kɔnɔ n'an bɔra commune na ka taa régional la diaspora fana bɛ yen n'o ye maliyɛn établi à l'extérieur olu fana ka sigi da bɛ bolo da u b'u hakilila di u ka gafe n'u ka rapport bɛ ta u bɛ na an bɛ sɔrɔ ka na national la fana u b'u yɛrɛ sɔrɔ national kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɛn an bɛ gafe kelen validé o bɛ jira président de la transition ma a jirala k'a fɔ mun ye maliyɛn de la diaspora ye ani maliyɛn minnu bɛ ni réfugiés don n'u bɛ camp d'Hebert n'o Mauritanie ani maliyɛn de déplacés internes u sen bɛ don a la musow sen b'a la denmisɛnninw sen ani mɔgɔ minnu bɛ ni lujura b'u la wa nin bɛɛ bɛ ne yɛrɛ ye ko in na ko barikama don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in hami an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in jɔrɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲinɛ an ka kow kɔ ka yafa ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka jɔ an ka kuma ɲɔgɔn ye ni tiɲɛ kumaniya ye n'an kumana ɲɔgɔn ye ni tiɲɛ ye danaya bɛ sabati ni danaya sabatila bɛn bɛ sabati an b'a ɲini Ala fɛ jamana Ala ka barika maa bɛ ni jamana hami bɛ Ala ka ne dɛmɛ. Baara in bɛna daminɛ cogo di ka sɔrɔ k'a cari ka taa jamana fan bɛɛ ani jamana kɔ kan? Baara ninnu bɛna daminɛ commune kɔnɔ n'an bɔra commune kɔnɔ mɔgɔw bɛna kuma région na n'an bɔra région na an bɛna kuma national kɛ o la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la maliyɛn de diaspora maliyɛn minnu bɛ camp de réfugiés kɔnɔ ani maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ réfugiés internes na n'u bɛ u bɔra u ka dugu la u bɛ dugu wɛrɛw la olu bɛɛ sen bɛna don nin ko in na maa si ma to kɔ dɛ commission mɔgɔw hakilila jarina nin bɛɛ la mɔgɔw kumana u ka hakililaw dira o fɔra ko k'o kɛ o de bɛna laɲini k'o jira président de la transition na wa laɲini min bɛna bɔ a kɔnɔ n'o ye résolution ye u b'olu de dɛmɛ u ka se ka taasira ɲuman ye pour que Mali bɛ se ka bɛn sɔrɔ cogo min na wa a sigiw fana bɛna boloda fana diaspora kɔnɔ jamanaw fana kɔfɛ n'o y'an ka chanceliers bɛ yɔrɔ mun na maliyɛn den minnu bɛ yen ka kuma ɲɔgɔn ye hakilila minnu bɛ fɛ k'a fɔ Mali bɛ se ka bɛn cogo min na k'u hakilila fɔ ni Ala sɔnna ma.